Ala barakatu wande miɗen gondi e golle affaire poteau lampadaire. Donc alhamdulillahi rabbil alamin, onon jaati on jii gene bon won won kawruɓe e golle majjum o quoi. Ɗon ɗo dammugal monsieur le président. A ɓooyi waddu climat o ɓooyi waddude innani hay enen jeyi ceere ɗiɗo fagga ɗiɗo ɗum ceere fagga mi anndima hunde saɗa jogii golli. On dit meilleur technicien. D'ailleurs, mo foyi faamu n'an yara n'an nana yan côté de la toujours an bɛ idée ɲuman sɔrɔ. N'an nana yan côté de la toujours an bɛ idée ɲuman sɔrɔ. Mais hali poteau ko yɛrɛ la position na yan yɔrɔ ka ɲi n'a bɛɛ ye. Yan fɛnɛ la an ye kile ɲuman sɔrɔ yan. Ya yan dɔrɔn la an bɛ solution ɲuman sɔrɔ yan fɛla ninnu bɛɛ a b'a de. A ye nɛgɛ in ko lori de walayi. Ok.